An tɛ baraji la. Kuran tigɛlen don. Ɔ, kuran tigɛlen don. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق إلى صراطك المستقيم وعلى اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الهدي بالهدي والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله خير من العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الهدي بالهدي والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله خير من العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الهدي بالهدي والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله خير من العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الهدي بالهدي والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله خير من العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الهدي بالهدي والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله خير من العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الهدي بالهدي والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله خير من العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الهدي بالهدي والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله خير من العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الهدي بالهدي والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله خير من العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الهدي بالهدي والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله خير من العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الهدي بالهدي والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله خير من العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الهدي بالهدي والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله خير من العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الهدي بالهدي والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله خير من العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الهدي بالهدي والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله خير من العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الهدي بالهدي والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله خير من العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الهدي بالهدي والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله خير من العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الهدي سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. الله لا إله الله لا إله بلايك الأعظم سيرة منك إليك يا تنسى صلى الله. الأربعة اللهم صل وسلم على طلعة الحق كنز الأعظم سيرة منك إليك يا تنسى صلى الله عليه وعلى آله صلاة ترفنا بها يا سلم على عين رحمة ربانية ولياقوت تمتاكية دائماني والنور الأقوان تكونات آدمي سايواك رباني البر والأساي مزول أرباه ماليات من البر والأواني ونور كلام الذي ملأت به كان حياتنا مكاني. اللهم صل وسلم على عين الحق الذي تلال من عروس الحق عين المعرفة أسرتك تمسكا. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بلا كنز الأعظم برد منك إليك حاتم تنسى صلى الله عليه وعلى آله صلاة تربنا بها يا الله. اللهم صل صل وسلم على عين ما كانت اللهم صل وسلم على طلعة الأولياء صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. اللهم صل وسلم على محمد ربنا والياقوت اللهم صل وسلم على صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. اللهم صل وسلم على محمد اللهم صل وسلم على اللهم صل وسلم على صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. اللهم صل وسلم على محمد ربنا والياقوت والأواني ونور كلام الذي ملأت به كونك الحي مكاني. اللهم صل وسلم على عين الحق الذي ترى من عروس الحق عين معرفة سرات وتمسك. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بلا كنز أعظم في رد منك إليك هاتم تنسى صلى الله عليه وعلى آله صلاة ترفنا بها يا صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوت تمتاجية دايماني والنور الأقوى تكونات آدمي صيوة رباني البر والعصاي منذ الأربع مالية الأنوار والأواني ونور كلام الذي ملأت به كونك الحي المكاني. اللهم صل وسلم على عين الحق الذي تلا من عروس الحق عين المعرفة سراتك تمسك. اللهم صل وسلم على طلعة الحي كنز الأعظم في رد إليك حاجة صلى الله عليه وعلى آله صلاة ترحمنا بها يا اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوت التاجية دايماني ونور الأقوان تكونات آدمي صاحب رباني البرق الأصاي موضوع الأربع مالية الأنوار والأواني ونور كلام الذي ملأت به كونك الحي مكاني. اللهم صل وسلم على عين الحق الذي ترى من عروس الحق عين المعرفة صراطك تمسك. اللهم صل وسلم على طلعة الله بلا كنز أعظم في رد إليك هذا التنسى صلى الله عليه وعلى آله صلاة ترحمنا بها. اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوت المتاجية دايماني ونور الأقوان تكونات آدمي صيب رباني البر والعصاي منذ الأربع مالية البر والأواني ونور كلام الذي ملأت به كونك الحي مكاني. اللهم صل وسلم على عين الحق الذي تلا من عروس الحق اللهم صل وسلم على طلعة الحق بلا كنز أعظم في رد منك إليك هاتم تنسى صلى الله عليه وعلى آله صلاة ترفنا بها يا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم ربك رب العزة عما يصفون وسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulilahi, a ye micro kelen di Marifin ma. Non, Baɲamade, bisimila. Maaw tulo b'i la. An sigilen bɛ ka kɔnɔ. Banikɔ fiɲɛ kɛɲɛ jiri, bisimila. الحمد لله Non. وصلى الله على سيدنا محمد. Salim. إن الحمد لله نحمده Non. نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. Non. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي الله. Non. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Non. واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. صلى الله على اله وصحبه ومن تبعه بإحسان الى يوم الدين. الحمد لله. وسلم تسليما كثيرا. ما بعد. نعم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. سيدي بسم الله. Ayiwa, alimami bɛ yan wa ani dugutigi? O bɛ yan wa? Alimami bɛ yan wa? Tabarakallah, alhamdulillah. Ayiwa, an bɛna baara in kɛ. Naam. N'an ye baara in kɛ, an bɛna u ka foli di u ma. Ni Ala sɔnna. An bɛ dugutigi ka dugu la. Awɔ. An bɛ alimami ka misiri kɔnɔ. Naam, ok, bɔ a la dɔɔnin. Eko. A ka ɲi, an ka bonya b'u ye. Naam. An ka tando bɛ dugutigi ye. A ka kan. An ka bonya bɛ alimami ye. Wallahi. Ala k'an n'u sara hɛrɛ la. Amin. Fɛn min y'an se dugu in na yan sɔgɔmada in na, Naam. o de ye alisilamɛya jɛrɛ ye. Wallahi, ah. An badenkɛ, n'o ye Elkasum Sidibe, O don. Ala ye a sigiyɔrɔ bɛn yɔrɔ min ma bi, o ye Cɛgɛyinɛ ye yan. Wallahi. Anw ka silamɛya, ah a fɛrɛlen don k'a kɛ tagasiraw ye. O don. O tagasira minnu b'a la, Naam. a bɛɛ kun ye alakira sɔrɔli ye. Wallahi, sallallahu alaihi wa sallam. A bɛɛ komi ni maa min ko sisan ko an ka taa Kulukoro, Tiɲɛ. Dɔw bɛ bɔ yan sisan, u bɛ a daminɛ arayida la. Awɔ. Kulukoro taala dɔw bɛ bɔ yan, u b'a minɛ kasela yɔrɔ la. O don. Dɔw bɛ se Nzandigila ye, wɛrɛ bɛ gudɔrɔn fara u numanbolo fɛ. Wallahi, u b'a kɛ ten. A bɛɛ kun ye ka se Kulukoro, Awɔ. nka o kɔrɔ tɛ ko a si Kulukoro taala tɛ. Ayi. Ala kira bi sɔrɔ cogo di? Tiɲɛ. Bari alijinɛ ɲinina, kana alijinɛ ɲini fan wɛrɛ. Ah ah. Kana alijinɛ ɲini fan wɛrɛ. Ayi. Alijinɛ layidu tara maa min ye, Aya. n'o ye an ka alakiraba Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam, Wasalim. ka se an ka seko minnu tɛmɛna, kutubu zamani minnu tɛmɛna, Tiɲɛ. i n'a komi Abdulkadiri Jilali ɲɔgɔn, Wallahi. kutubu warabandiya, Ah, belebele. ka taa se Ibrahima Ɲasi n'u ɲɔgɔnnaw, Sɛkɛni Ahamada Mawulaw ma, Wallahi. olu ɲɔgɔnna minnu tɛmɛna dugukolo in sanfɛ, Ah. Sumar Tijani, Naam. ka taa se ale ye tamasiyaniw ma, Abdulayi Wiw ni Mahamadu Sagirejiw ma, Naam. olu tɛmɛna sira minnu fɛ, Ah. ni maa min tɛmɛn'o fɛ, i ni Ala ye ɲɔgɔn ye kaban. A ye ɲɔgɔn ye. Seko wanew kanubaga, Aya. n'o ye maa minnu ye fɛn to Ala kama, Wallahi. kana miiri a ma bilen dɛ. Ah. Kana Ala yɛrɛ ye yɔrɔ ɲini diɲɛ nɔ bilen koyi. Ayi. E y'a sɔrɔ ka ban. Aya. Olu se dan bɛ sen na yɔrɔ ɲuman min na, k'e sen dan b'o rɔ. Tiɲɛ. U ka Ala bato, Aya. Ala dɔn, Naam. u ka hinɛ, Naam. u ka sabali n'u ka muɲu. Naam. O tuma na, n'i sera k'o kɛ ka ban, baara banna. Pewu pewu. Wallahi, ah, Seku, nin don. Nin de ye Ala sɔrɔ cogo ye. Nin don. An nana yan. Aya. Layi Sɛki Tijani ye kumakan minnu fɔ, Naam. an ye min sɔrɔ a ka walituba la, Aya. ka bɔ ale tamasiyani la, Naam. ka na Abulayi Wi la, Naam. ka na Mamadu Sagereji la, Naam. ka taa bila Abdulayi la, Naam. ka taa bila Ibrahima Ɲasi la, Naam. ka bɔ fan wɛrɛ fɛ ka na Mulayi Dirisa la, Naam. ka na Sɛkɛna Ahamada Mawula la. Wallahi. An ye min mɛn u la, Aya. an nana bi ka n'o kɛ quartier in kɔnɔ. Wallahi, bisimilah. An ye baara min kɛ sisan, Naam. Sɛki Tijani tɔgɔ yɛrɛ filɛ ka fɔ, Wallahi. mais an ye kalan min kɛ sisan, Sɛki Tijani tɔgɔ kelen t'a A la. tɔgɔ kelen t'a la. Aa, nin ye tiɲɛ ye. Waliju si tɔgɔ kelen t'a la. Ayi. An y'a daminɛ min na, o de ye asafurula ye, O ye tiɲɛ. n'o ye istifari ye, Ah. ko Ala yafa an ma. Wallahi. Yafa ma. Yafa yɛrɛ kɔda la. Walahi. Allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. E masa min. Ayiwa. N'i ye masa kɛnɛma ye fanga bi. Walahi. Yafa ma. O don. E kun ye mun kɛ Ala la bi? Ayi. I t'o dɔn. Bɛɛ ye dɔ kɛ Ala la. Walahi bɛɛ y'a kɛ. An yɛrɛ ka Ala de yafa deli sisan. Ni Ala yafara jɔn o jɔn ma, alijinɛ b'i ye. A bɛ yen. Ni Ala yafara jɔn o jɔn ma, Naamu. gɛrɛsɛgɛ b'i ye. A bɛ yen. An y'o de fɔ sisan. Walahi. An tilalen o la o. Naamu. An tilara ka salatili fatiri min kɛ. Ayiwa. N'o ye sɔliw ka darapo ye. O don. Sɔliw kuntigi. Walahi. Ɲɛmaaba. An y'o min kɛ sisan. An ma waliju tɔgɔ wele o. An tilal'o la. Ayiwa. An tilara k'a fɔ la ilaha illallah. Tiɲɛ. La ilaha illallah. Maa wɛrɛ tɛ Ala kɔ. Maa wɛrɛ tɛ Ala kɔ. Walahi. O ti bala maa la o. Maa fila tɛ yen. A tɛ yen. An y'o de kɛmɛ d'a kan. O kɛra. An tilal'o la. Tiɲɛ. Zaburatuli kamani. Naamu. An y'o fana kɛ sisan. O kɛra. Sɔli siɲɛ 300 ni kɔ de b'a kɔnɔ. Allahu akibaru. An da sera o ma sɔgɔmada in na. Walahi an y'a fɔ. Ni sɔlila fɛn min ka siɲɛ kelen pe. Naamu. Alijinɛ dayɛlɛla sa f'i k'a dabila tuma min. Allahu akibaru. Aa Ala kɛra. An y'o siɲɛ 300 de kɛ sisan. A kɛlen min ɲɛna, e min y'a mɛn, e min ɲɛ cura la, e y'a filɛ ni hakili ɲuman ye, hali ni ne ma lamaga bele, a yɛlɛl'i la ka ban. Allahu akibaru. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Muhammadu Rasulullah. Aa ba ɲamaden. I bɛna fɔ ko ne b'a kɛnɛ kan ko ne ti s'a la. Awɔ. I bɛ s'a la. An ye min kɛ sisan bariko farafa bi woyo. Allah. Walahi Ala dɔn de ye nin ye. Nin don. Jama min bɛ yan sisan denmisɛnninw b'a la. Naamu. Aw ɲɔgɔn joli joli bɛ Ala kuta la nin yɔrɔ in na kɛnɛ ka fa dɔ fɛ. Aa a ka ca dɛ. An balakaw caman filɛ yan. Naamu. U ɲɔgɔnna caman sigilen bɛ sugu la sisan u bɛ ka feerefɛn tirise k'a di dɔ ma ye. Walahi o bɛ ka kɛ. U bɛ ka namara de kɛ sugu la sisan ale ka caman sɔrɔ. Nin bɛɛ y'i ka sugu de bila sisan ka na Ala kama. Walahi. Ala kama. An ka kalandenw ka bɔ Muntugu la. U bɛ yan. Farada de dara ni kungo ja. U bɛ yan. U bɛ yan. U bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan. Tiɲɛ. Ani Muntugula alimami caman bɛ yan. U bɛ yan. Farada alimami ka se Dara. Walahi a U bɛ bɛ yan. kɛnɛ in kan. U bɛ yan. Aw ka ja ka bɔ Bamakɔ kɔnɔ yan. U bɛ yan. Tiɲɛ. An ka foli b'u su ma, an ma ɲinɛ u kɔ. Walahi Ala b'u sara. Ani an ka finitigiw. Tiɲɛ. Aw b'a dɔn an bɛ 22 septembre de kɔnɔ. Walahi an b'a la. Ɔ nka Katikaw ye maa minnu wuli bi ka na ninnu don. Ninnu don. Ala k'u sara. K'u ka na an kɔlɔsi. Walahi. Ala ka kɔlɔsi kɔfɛ. Walahi. U kɛlen kɔ k'an kɔlɔsi, Ala de b'anw n'olu kɔlɔsi. Walahi. Ala k'an kɔlɔsi. Amin. Ala ka Mali kɔlɔsi. Amin. Alisilamɛw. Naamu. An nana ka na Kasimu sigi. A tɛ. K'a kɛ mukadimu ye. Tiɲɛ. Mukadamu tɛ dɛ. Aa. Mukadimu. O don. Walahi o don. N'i bɔra mukadimuya la. Awɔ. I bɛ kɛ kalifa de ye. Walahi o don. Naamu. Mukadimu bɛ i komi sɔrɔdasiw cɛma i b'a fɔ ko kolonɛli. Aa nin don. Allahu akibaru. Ale bɛ ten de. Tiɲɛ. Kasimu. Naamu. A ka mukadimuya bɛna dafa yan bi. O bɛ kɛ. Kasimu yɛrɛ bɛ yan wa? A bɛ yan. Kɔrɔ ma wuli. Aa ko n'a ta bɛ ci kunkolo kɔnɔ. A bɛ yan. An y'a fɔ a ye ko. Naamu. Torika tijaniya ka gɛlɛn kosɛbɛ. Walahi a ka gɛlɛn. Nka n'i ye nin minɛ ka ban i ni Ala don sa o. Aa o don. Walahi. Nka bɛɛ tɛ se dɛ. Ayi aa. O nɔgɔn tɛ dɛ. Maa min daro gɛsɛ kɛra Ala kira ye sallallahu alaihi Sali. A tigi daro gɛsɛ kɛra la ilaha illallah ye. Tiɲɛ. A tigi daro gɛsɛ kɛra sɔli ye. Tiɲɛ. E ni maa bi se ka dama maa min ma se nin ma wa. Fo ka diɲɛ wuli. A y'a sala a ka misiri la, a ka da sɔgɔ, an ka taa so, n'o bɛ se ka kɛ? N'o kɛra, kuma Ala tɛ yen yan. A bɛ yen. O tuma Ala ko suma tɛ tiɲɛ ye wa? O dɔw tiɲɛ don. Wulibali. A tɛ teru. Lansara o lansara, kabi n'a ka ko maaw ye fo k'a diya maaw ye. Walahi. Y'anw ka baara de ye fo k'a diya diɲɛ ye. Walahi. Alisilamɛw, Naamu. an ye layidu ta Naamu. k'a fɔ ni bi sera, an bɛna se yan. Walahi. Kule min n'an bɛ ka k'a da, an tɛ ka k'a da foyi nɔfɛ fɔ Ala. Walahi, Ala ko. Walahi. Bari ne ni aw, saya layidu taara an ɲɛ kaban. Ee, wulibali don dɛ. Naamu. Su tagalen kɔ kaburu jɔ, jɔn ye su ye? Ee, ɲɛnama. Aw minnu taara a bilasira, aw tɛ su ye wa? Walahi. Ee, subhanallah. Aw minnu taara a bilasira, n'aw seginna, Awɔ. i b'i bolo si ko su dɔ filɛ, dɔ filɛ, dɔ filɛ, fo ka n'a si yɛrɛ la. Pati kala. Wa aw taalen ko fure in bila kaburudo kɔnɔ, maa min bɛna tugu fure in kɔ, e t'o dɔn bilen. Ayi. E don wa, e t'o dɔn. Walahi, t'a dɔn. I ni min bɛ baro la, o don wa, e t'o dɔn. T'a dɔn. E yɛrɛ furumuso don wa, e t'o dɔn. T'a dɔn. E den don wa, e t'o dɔn. Ayi. Ala ye fɛn mun fɔ ko a ka ɲɛsin o ma, ale ɲɛda bonya kama, Naamu. a t'o minɛ wa? Aa, o ka kan dɛ. O ka kan dɛ. Sarati minɛ aw bolo, Ala wele min na, o de ye a ye na Ala ma, an ka Ala sɔrɔ. Walahi. O de kama, Naamu. tarika tijaniya yɛlɛmana pewu yɔrɔ caman. A yɛlɛmana. A y'a kɔlɔsi dɛ. A zaati yɛrɛ la, a bɔra a la. Tarika bi yɔrɔ caman, seko bi dɔn, o ye dɔ dan ye. N'i m'i ka seko dɔn, i ti barika sɔrɔ. I t'a sɔrɔ. Mais i ka seko dɔnni t'i ka alijinɛ daɲa ni alijinɛ don fɔ dɛ. Ayi. La bari kuranɛ haya min b'o tiɲɛ tigiya, Naamu. o de ye Ala b'a fɔ yɔrɔ min na: Naamu. wali usiri usira ana mani usiri usira. Tiɲɛ. Gɛlɛya ni nɔgɔya ye ɲɔgɔn ta ɲɔgɔn kɔni ye, bɛɛ b'o dɔn. Walahi. Fayiza farayita fa sɔbi, n'i ye maaw wele ka na Ala ma, i yɛrɛ k'i cɛsiri. Kosɛbɛ. Aa, seko nin don. E ye kalandenw bila a la, u bɛ se k'e kisi. Ayi. Seko, n'i ye maaw bila a la, Ayiwa. a k'a sɔrɔ i b'a la. N'i ko a ye na Ala ma, a k'a sɔrɔ seko e yɛrɛ nalen don Ala ma. Kosɛbɛ. N'aw ka t'i sɔrɔ Ala fɛ yen. N'i ko a ye ɲumanya kɛ, a k'a sɔrɔ seko e fɔlɔ de y'a fɔ hɔn. Tiɲɛ. N'i ko a ye sinji tugu, a k'a sɔrɔ seko e yɛrɛ ma sinji tigɛ. N'i ko kuma a ye musow datugu, a k'a sɔrɔ o ti bɛn ni seko muso ye n bɛɛ da kan. N'i ko a ye denw ladamu, a k'a sɔrɔ seko den t'i jɔ ka maa fo. الله اكبر، التكبير، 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 ثم التكبير، لا اله الا الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aa, seko. Farajɛ fa sɔn. Tiɲɛ. N'i ko mɔgɔw ma a ye sabali, tɔ seko e ka sɔn ka sabali, tɔ mɔgɔdamu yɛrɛ ka sabali, Walahi. tɔ kalifa e yɛrɛ ka sabali. A ka kan. Walahi. Aa, seko nin don. Naamu. N'i ko mɔgɔw ma a ye jogo ɲa, Ayiwa. a ye na Ala ma, a ye na kira ma, Ayiwa. seko, mɔgɔdamu, kalifa e yɛrɛ dun, e bɛ cogo di? Ee, a ka taa sɔrɔ i jogo ka ɲi dɛ. Ala sakɔrɔ. Walahi. Ala kira wasara ladegeli ko ɲuman ye. O ka kan. Seko wasara ladegeli ko ɲuman ye kalandenw bolo. Tiɲɛ. Nin ye tiɲɛ ye. Wa ila rabbika, min bɛ Ala bolo, o kanu. Ee. Farida man ta t'o dun. Allahu akbar. Wa i tɛ Ala sɔrɔ f'i ka kari. Ee, n'i bolo jan bɛ mun nɔfɛ? Diɲɛ mɔgɔw ta kɔ, Tiɲɛ. i ka Ala minɛ. Allahu akbar. Nin ye tiɲɛ ye. Tɛgɛ o tɛgɛ jɛlen bɛ ka yaala, a ye n sɔn kalandenw, a ye n sɔn kalandenw, a y'a di Ala kɔ lahara don, e k'i tɛgɛ don nɛgɛji kɔnɔ f'i kama ni o ka nɔgɔn. Subhanallah. Ala kira ka hadisa de y'a fɔ. Allahu akbar. Ee, seko. A ko maa kana sa ka taa ale mɔ ye k'a sɔrɔ i bolo jɛlen don diɲɛ kɔnɔ ka yaala delili dama la diɲɛ kɔnɔ yan. Ee, subhanallah. A kɛra baara ye. Naamu. Wajibi bilen kɛsu sigi bɛ anw ka tarika kɔnɔ. Seko dɔw fɛ wa o tɛ daga dɛ. Walahi n'i m'a bila. Wajibi bilen. Juma nata. Fo ka kalan dɔw bɛ yeli dɔw ka jagokun tora a la. Walahi. Ka wari hakɛ dɔ fɔ f'a ka nin sara. F'a k'a sara. N'i m'a di juma na i tɔgɔ tɛ fɔ. Wa n'o kɛra a bɛ wurudili min kɛ kaban a ti minɛ bilen. Alahu akibaru. Ala kira nana n'a ka jinɛ ye ɛlima sutapa i seko dabo yira. Allah. Hali wari ti maa min fɛ ala kira ye laaya bi ka bɔ i kan. Tiɲɛ. Hali bana bɛ maa min na a ye sun bi k'i k'a sara wali i k'a mure su. O kɛra. Ee alisilamɛw. Aa. Kabako. Diyagoya karabali tɛ kira ka diinɛ Ayi yɔrɔ si la. a t'a la. O tuma na anw ka tarika fiyɛra yɔrɔ dɔw la. O kɛra. O kama minnu b'a faamu. Ayiwa. F'u ye kitabu dɔw sɛbɛn kuma dɔw la. I bɛ taa sɔrɔ tarika tijaniya ye ni seko belebeleba dɔw. Olu t'aw tɔgɔ ma k'u kɛ bida ye. Ee. O ma si dɔn dɛ. Kɔfɛmɔgɔw de ka fili y'a kɛ. Awɔ. Ni seko y'a daji seri u bɛ boli ka daji in cɛ k'o mun yɛrɛ. Ee. Ayiwa. O tɛ. A ma fɔ ten o. Ayi o tɛ. A ma fɔ ten. Tiɲɛ don. Seko. N'a sɔn o ma. O de kama ala y'anw dilan ka kɛ de. Ayiwa. Dɔw bɛ na Seko Amadu fɔ k'aw fɔ k'aw fɔ fo ka n'a fɔ e yɛrɛ e ye kutubu zamani ye. Est-ce que e yɛrɛ ti nabi ɲuman dɔ ye? Ne b'a fɔ n yɛrɛ dadi jukɔrɔ n ko subahanaka anta waliyuna. Allahu akibaru. Ala seli ɲɛ b'i ye e y'anw bisibaga ye. Tiɲɛ. Ne m'a fɔ dɛ. Ayi. Ne m'a fɔ. Ayi, i m'a fɔ. Bani Israɛlakaw ka Isa ko ɲɔgɔn don. I m'a fɔ. Ko Ala de Isa ko Ala ne ma nin don maa si da. Ayi. Ala i ka danga b'u kan. Ee. N'o ye seko seko bonya i k'i tulo don o kɔ. Ayiwa. O kuma kɔrɔ kiramana katibina wa imami mursalina kiraya bannen kɔ ka kiraya bonda datugu. Ala kira Muhamadu o kɛra kira fɔlɔ ni kira laban ye. Sallallahu alaihi Ni wa maa sallam. min y'i tulo don o kɔrɔ i halakira. Pewu. O tɛ wuli. Sekoya ti foyi ye fo ka maaw ɲɛ minɛ ka taa ala kira ma. Allahu akibaru. Wa Seko Amadu Tijani y'a sɔrɔ ten de. O don. Nin don. Walahi a y'a sɔrɔ ten. Baara banna tarika kɔnɔ k'a kɛ bugu ka wuli. O don. Baara banna kɔnɔ k'a kɛ miɲata ni kalali ye. Walahi. Baara banna kɔnɔ k'a kɛ jama farali ye ɲɔgɔn kan ka du fa. A kɛra yɛrɛ. N'o tɛ tarika ka gɛlɛn ka tɛmɛ silamɛya a tɔgɔ el suma el sunna jama a ka gɛlɛn o ye a ka gɛlɛn muhajirina ye a ka gɛlɛn taga sira bɛɛ ye a ka gɛlɛn n'o ye. Hali ni ko sisan ko baya baya bayatul islamiya layidu wɔɔrɔ tɛ yan. O don. Bɔn tarika tijaniya layidu 26. O don. Ee a ka ca. Layidu wɔɔrɔ bɛna jamana min wuli n'i ye 26 fɔ ye dun. Ee a bolo kuru bɛ caya dɛ. Bɔn bayatul islamiya dɔw bɛ yen minnu fara a kan sisan. Ayiwa. Kuranɛ ko yɔrɔ min na a ko wa qarna fi buyutikunna. Wala tabarashina tabarruja ila al-jahiliyyati wa ula. Muso a ye sabati so kɔnɔ. Allahu akibaru. An daw bɛ min? Ee an n'u bi bɛn dɛ. A gɛlɛyara dɛ. N k'u bɛ min musow dun. U bɛ kɛnɛ ma. U bɛ yen. U bɛ kɛnɛ ma. Dugu min nasɔngɔ ɲinina mana kɛ muso ye. Aa a baara bɛ O gɛlɛya. na sabati so kɔnɔ. Ayi fo ka diɲɛ wuli. A bɛ O kɛnɛ b'a ma. la o. Awɔ. O b'a la. Ɛ. A ma nɔgɔn koyi. Silamɛya ye gɛlɛya dan ye. A ka a ka nɔgɔn kojugu. Non. Ani silamɛw. Ayiwa. An bɛna taa yɔrɔ jan tile ka farin. Tile gɛlɛyara dɔɔni. An nana k'an badenkɛ sigi. Non. Kasumu yɛrɛ bɛ yan. A bɛ yan. A wulila kuma. A bɛ yan. Diɲɛ ye sababu ye. O don. Mais Kasumu an bɛ ɲininkali sama a yɛrɛ la. Awɔ. A ko a bɛ don tarika tijaniya ko ale yɛrɛ bi k'a cɛba dɔ ye. A kɛra. Ala ko dɔnnen kɔ a fɛ. A kɛra. An y'a sɔrɔ a ye silamɛya minɛ yɔrɔ min na, a ka girin kojugu. Walahi. Non. Silamɛya tiɲɛ bi minɛ yɔrɔ min, an y'a sɔrɔ a y'a kalan yen de. Allahu akibaru. Belebele. Ayiwa. A y'a kalan yɔrɔ da la dɛ. Kosɛbɛ. I bɛ silamɛya kalan. Non. I bɛ taa arabu la, i bɛ taa Oman. Ayiwa. Kuwait, Iran, Arabu Saoudite. I bɛ n'i disi bugɔ n'o diplôme ye. Awɔ. Mais a sɛri Sɛri Usumani Madani Hayidara ka kalanden bɛɛ bi bɔ a ka so. Mais o bɔlen a ka so, u bɛ tila ka diinɛ mɔgɔw kalan dɔw kun. Walahi. O b'a sɔrɔ a n'a ka diplôme don. E Ala, kalan bi sɔrɔ du kɔnɔ. Tiɲɛ don. Kalan sɔrɔ yɔrɔ tɛ kɔgɔji kɔfɛla dɛ. Ayi. Walahi, i bɛ jamana o jamana dɔn Mali lamini na yan. Non. A jamana bɛɛ tila bɛɛ ye darisu minɛ Mali kɔnɔ yan. Walahi. Burukina, Kɔdiwari, Laginɛ, an ye ɲininkali kɛ. Preuve caman b'a bolo. An yɛrɛw taama n'a. Preuve b'a la an bolo yan. Awɔ. Samatigilakaw. Non. A tila bɛɛ ye kalan kɛ a A jabilakaw. kɛra. N b'a caman kalama. Kɔnga minnu bɛ yen. Awɔ. U tila bɛɛ ye kalan kɛ Mali kɔnɔ. Yala Mali ye Maka ye wa? Ayi. Dɔɔni b'i sɔrɔ yen. A bɛ yan. A bɛ yan. Silamɛw. Non. Kasimu ye darisu ta o yɔrɔ la, a ma taa arabu la dɛ. Ayi. Hayidara senkɔrɔ san 14. A kɛra ten. A b'a fɛ ka Ala yɛrɛ de baara. Non. Ka kirako baara, ka sirifuko baara. Walahi. A ni jɔra o kan. O kɛra. N y'a fɔ a ye n ko Kasimu. Non. Nin baara min filɛ ni ne b'a la, balimaya tɛ nin na dɛ. I ɲɛ b'i kɔrɔkɛ la. E b'a ye bi, mais a daminɛ don. Awɔ. A kulula yɛlɛ. Ala bɛna layidu dɔw di yan. Awɔ. K'a fɔ i tɛ taa semaine kelen kɛ kulu in sanfɛ yen. N'i y'o selidaga ta ka taa, dɔw b'a fɔ e tɛ n yɛrɛ kunkolo t'a fɛ wuli wa. Ee, b'a fɔ ko fatɔ don. Walahi. Kaburu dɔ bɛna yira. Awɔ. Taga nin dugu in na. I ka taa su 7 kɛ kaburu in kɛrɛfɛ. N b'i ka selidaga fa ni n taara n sigi, dɔw b'a fɔ est ce que nin yɛrɛ kunkolo ka ɲi. U b'a fɔ tan. Walahi u b'a fɔ. Non. A bɛ se yɔrɔ dɔ la. Ayiwa. I bolo fɛn bɛɛ, i b'a bɛɛ ni k'a tɔ to i yɛrɛ ye. Walahi. A bɛ gɛlɛya. U b'a fɔ nin man kɛnɛ koyi. Awɔ. O t'a la koyi. Kɔlɔsi bɛna caya. Non. Burusi hakɛ. Awɔ. Dɔw a sufiw anw na kunsigiw. U b'a fɔ e n'a hakili tɛ U b'a ɲɔgɔn. fɔ dɔrɔn. Bɔn kuma min filɛ nin ye, o fɔra Ala kira ma, a ye kuranɛ da. Sallallahu alayhi wa sallam. Ko fatɔ don, ko dɔnkilidala don. A fɔra. Walahi a fɔra. O fɔra an bɛɛ ma. Aa, siga t'a la. Ni ɲɛ bɔra anw fɛ, Ah. i bɛ dɔn da in na, yanni i ka yelen sɔrɔ, i bɛ nɔgɔ. A ma nɔgɔn dɛ. I bɛ nɔgɔ dɛ. I bɛ tɔgɔ caman jɛ dɛ. Walahi. N'i ma kɛ cɛ ye, i na kɛ komi i k'a bila. I b'a bila. A kalama i b'a bila. Bari maaw tɛ Ala fɛ, u tɛ cɛ fɛ. Walahi. Walahi. Fɛn min sigir'u bolo, an ka taa an seli. Ni seli mɛnna sen, an ye bɔ an k'an ka misiri datugu. Bɔra bɔra. O b'a sɔrɔ. Ɛɛ, bɛɛ sigi an bɛɛ la. O tɛ. Tiɲɛ. Ala ko suma de ye tiɲɛ ye. O ye tiɲɛ ye. O de kama anw ka nin baara in na, diɲɛ kɔnɔ, anw ni maa si tɛ se jɛ misiri kelen na. A tɛ se ka kɛ o. N ko a tɛ se ka kɛ sa, an t'an ɲɛ bɔ a ka misiri. An ta in tɛ datugu. Anw ta tɛ se. Misiri n'i y'a jɔlen ye ka da dɔ bila kungo fan fɛ, dɔ bɛ dugu fan fɛ, n k'a kɔrɔ ye ko maaw ka don. Awɔ. Misiri datuguli man ɲi dɛ. Aa. Ka misiri datugu fo k'a sɔgɔ. Awɔ, ne bɛ k'anw fɛ. E b'o sɔgɔ Ala ye wa? Aa. Ɲininkali wɛrɛ. Tiɲɛ. N'a ko nson bɛ don a kɔnɔ, a y'a dayɛlɛ a k'a di Ala ma. Awɔ. Nka misiri tɛ dɛ, alikama yɛrɛ da sɔgɔlen tɛ nin ye. Awɔ. A bɛɛ da sɔgɔra. Walahi. O ma da sɔgɔ bana ɲɛ yan. O kɛra. O ma Ala tɛ yan. Ee, Ala bɛɛ dɔrɔsi. A n'a ko ninnu tiɲɛ don. Juguya dɔ b'a kɔrɔ. Alisilamɛw. Kasimu a kɛra tarika kalanden ye. O kɛra. Ne de y'a kɛ. Walahi. A y'a ɲini, n y'a fɔ a ye n ko dingɛ b'a la. Awɔ. Kuluw b'a la. Kalabuguw b'a la. Talontalonni ka ca. Walahi. Anw ka nin sira in, n'i donna a la, sinbɔla bɛɛ b'a la. A b'a la. Sufin dɔw bɛ anw cɛma a dɔw muso gɛnna ka b'u kun. Walahi. Fadenw fɛ. N'i ye Ala minɛ tiɲɛ yɛrɛ kan, n'i ma kɛ cɛ, u b'i muso furu sa dɛ. U b'a sa. Ee, u b'a fɔ k'a ta tiɲɛna. Awɔ, k'a n'a b'a la. Sigiyɔrɔ kelen yɛrɛ bɛ nin na bilen yan. Ayi. Nin ka ko ma ban. Walahi, u b'a U fɔ. b'a fɔ. Ee. O b'a sɔrɔ e ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ garantilen. Walahi. Nin ye tiɲɛ. Ni Ala kɛra muso min fɛ, o b'a cɛsiri i nɔfɛ f'a bɛ senna taama kɛ. Allahu akbar. Nin ye tiɲɛ. N ka sufikɛ dɔ bɛ yen, a n'a muso taamana ka taa Laginɛ. Ayiwa. O ma ɲa, don dɔ a nana fɔ n ɲɛna ko Seko, ne bɛ taa Maka. N k'i ni jɔ, a ko ni n ka denbaya bɛɛ. Ayiwa. N k'a bɛ taa cogo di? Ko n ye fali kelen sɔrɔ ani wotoro, ko an bɛ taa. Allahu akbar. Ni ne tɛ, a y'a fɔ maa o maa ɲɛna quartier kɔnɔ ko Seko, ko fa donn'i terikɛ rɔ. Ayiwa. N ko fa ma don a la. Naamu. A ye nin min fɔ, n'a sera ka bɔ yan ale ka se Gawo, Tiɲɛ. Makan baraji Ala b'a d'a ma. A b'a di. Aw ti ko ninnu ɲɛ dɔn. Allahu akbar. A ye fali siri ka denbaya k'a kun. Ayiwa. Malobɔrɔ da b'u kun. Ayiwa. Jibitɔn b'u kun. Aha. Ka sira minɛ. Ee. U ka fali dɛsɛra n'u ye Nizɛri, fali sara. Allahu akbar. تكبير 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 لا إله إلا الله. Ayi ka koyi. Maga Maga ma siri Nizɛri la Mali ye. A ka sɔrɔ. A ka sɔrɔ. N'i ka avion bɔra Maga, i b'a lajɛ aradari kɔnɔ n k'an bɛna tourner Nizɛri tɛna ka na Burukina ka sɔrɔ na ye. Awɔ. A ye dɔ kɛ koyi. A ma dɔ kɛ. A ye dɔ kɛ. Fali sara ye ne wele ko fali sara. Ee. N ko i sera Maga. A sera. I ka dugawu k'i yɛrɛ ye. Awɔ. I n'i den bɛɛ sera Maga. Wa Maga n'a baraji Ala b'a d'a ma. Walahi. E Ala, Ala ko fɔra tan de. Kana dɛsɛ a la, a minɛ. N'i nana yɔrɔ o yɔrɔ, i tun bɛ min nɔfɛ, i t'i sa fiyewu, Ala b'o baraji d'i ma. O ye tiɲɛ. Nin ye tiɲɛ ye. N'anw ka misiriw fan de ye kɛtɛ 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 alimamiw kɔfɛ yan. Walahi. Mais alimami t'a si yelen dɔn. U t'a dɔn. Wa dɔw bɛ t'u jɔ alimami kɔfɛ, olu t'a fɛ ka alimami wuli. Walahi. Ee, gɛlɛya dan don. E ka bato b'i minɛ yan. Ayi. Tɔn sigi bɛ misiriw kɔnɔ, ni alimami ko n ko dɔrɔn, tɔnkuntigi bɛɛ wuli, alimami yɛrɛ ka kuma ka ca sisan dɛ. N'a ma dɔ fɔ a ɲɛna kuma, alimami kɛra bobo ye misiri kɔnɔ. Wajibi don. Han? A gɛlɛyara dɛ. Alimami bɛɛ tɛ se ka kuma. A tɛ se. Alisilamɛw. Naamu. F'a k'a dɔn. Ayiwa. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Aa. F'a k'o de dɔn. Walahi. K'a fɔ Ala kira cira bɛɛ ka hinɛ kama. Walahi. Nin don. A ma na bonya ɲini kama. Ayi. Donc Kasumu bɛ yan. Naamu. An bɛ ɲininkali de sɛmɛ a la. Alhamdulillah. Kasumu, i ye tɔrika in minɛ. Tiɲɛ. Ko i b'i kɛ mugadimu ye bi. Wa i kɛtɔ duwa ye dɛ. Walahi. N'i donna, ayiwa, n'i ye tɔrika tijaniya minɛ fo k'i kɛ mugadamu ye, wali kalifa, wali mugadimu. Ka tila k'a bila, a bɛ komi i donna diinɛ la ka bɔ yen. Walahi. Kulubali don dɛ. O don. O don dɛ. Bari garade min dar'i la, e ti n'o sɔrɔ diɲɛ kun. Ayi. A tɛ sɔrɔ. A promotion ye jɔnw ye? Kalifa promotion ye jɔnw ye? Naamu. Seyidina Umaru tɛ? O don. Abubakar tɛ? O don. Seyidina Ali tɛ? O don. Olu de kɛra kalifa ye Ala kira fɛ. Kalifaya ma daminɛ bi. Silamɛw, aw bɛɛ b'a dɔn, dɔnnibaa bɛɛ tulo b'a la. Ka maa kɛ kalifa ye, ka jala jigi, kiraya tɛ yen bilen, ka jala jigi ka na kɛ mugadamu mugadimu, o de ye tijaniya ka jɔyɔrɔ ye. Tiɲɛ. Kadiriya ka jɔyɔrɔ, o de y'o ye. Allahu akbar. O tuma, Naamu. mugadamuya ye, yala i y'a minɛ de kɛra i na fɛn dɔ sɔrɔ a la wa? Hɛɲa. I ma don a la fɛn kama. O ye tiɲɛ ye. Maa fana min wajibiya ka bila a la wa? Ni wajibiyala k'a minɛ, n'i sɛgɛnna don min, i b'a bila dɛ. A tɛ wuli. Kasumu, mɔgɔ min wajibiya Tarika tijaniya, wari ti sɔrɔ a la dɛ. E donna a la o ka wa? Ayi, n donna a la warintanya ye. Mɔgɔ tɛ anw financer. Seko Amadu sigilen filɛ. Kabi Ala ye n da, n tɛ faama ka donda dɔn. Kabi Ala ka n da, n tɛgɛ filɛ. I t'a dɔn. Dugukolo kɔ kan, diɲɛ dugukolo, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. I t'a dɔn. Cɛ kelen tɛ yen k'a delila k'a fɔ ko 100 000 la i dɛmɛ bi. Ayi. O mɔgɔ tɛ. A tɛ yen, a tɛ yen. Nka n bɛ min f'i ye, Ala minɛ. Walahi. Maaw bila. Maaw bɛ se k'i janfa, nka n'i ye Ala minɛ, Ala t'i A t'i janfa. janfa, a t'i janfa dɔn. Non. O tuma na, non. Ni maa min ko Seko, e yɛrɛ ka sɔrɔ ye jumɛn ye, n b'a f'i ye ko seli. I yɛrɛ bɛ min na, o tɛ. Ne awa, e yɛrɛ b'o la, nin don. A bɛɛ bɛ min k'a ka so bɛ seli. Seli don. Man yattaqillaha yaj'al lahu مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Ala ko ni maa min siranna Ala ɲɛ, min bɔda d'i ma, jama min tugura i la, olu bɛɛ bɛ k'o da in fɛ, n t'o bɔda di maa wɛrɛ ma Ah ah. ni aw tɛ. Siga t'a la. Wa n b'a so gɛrɛsɛgɛ la, n t'o fana di maa wɛrɛ ma. Tiɲɛ don. Kɛlɛ ma ban. Pewu. A ye siran Ala ɲɛ. Ala ɲɛ siran ɲɛ ye nafolo baara kɔda ye. Ah ah. Ala ɲɛ siran ɲɛ ye waritigiya, n'i b'a fɛ ka k'a ye. Non. Siran Ala ye. Muso ye fila ye wa, u fila bɛɛ kɛ kelen ye. Alahi. Saba don wa, a bɛɛ kɛ kelen ye. Naani don wa, a bɛɛ kɛ kelen ye. Kana dɔ fisaya dɔ ye. Tiɲɛ. N'i b'a fɛ ka Ala sɔrɔ ka kɛ nafolotigi ye, Walahi. ka Ala ka farida bɛɛ bato ka fara a kan, n'i ko n ko, Ala b'a fɔ n filɛ i kɔrɔ. Walahi. Siribe. Wulibali don dɛ. Maa min ye musow fara, Aya. k'u fara, e t'a fɛ u ka bɛn, Awɔ. bari e bolo n'u bɛnna, u bɛ nin de kan. Awɔ. N'o kɛra ka ban, dugawu t'i minɛ ye bilen o. Walahi, mago sara. Cɛ hakili la k'e bi dɛmɛ kɛ k'o bi dɔn wa? N'i ye 10 000 di kɔrɔbalen in ma, ka taa 20 000 di hali fitinin ma, fitinin b'a fɔ ko n'i y'a ye a ye nin di yan, Awɔ. a ye 40 di kɔrɔbalen Walahi. ma. Ne de y'o sɔrɔ yan. O ka ɲuman di dɔn dɛ. Dɔn n'o don, u bɛɛ kɛ kelen ye. A bɔ i k'a da. Tiɲɛ. A bɛɛ ta A filɛ. daw ni ɲɔgɔn cɛ, a bi sara da de. Awɔ. Kɔrɔbalen tuma bɛɛ, o de k'i ka sɔrɔ jɔyɔrɔ ye. Awɔ. O k'a ta ta, o nɔgɔsilen min b'i bolo dɛ, i jija o ka bila ɲɛfɛ. Walahi. Kɔrɔbalen, o bila ɲɛfɛ. O ye tiɲɛ. N bɛ ka nafolo fura f'a ye, cɛw. Nin don. A y'a lamɛn dɛ. Walahi. N bɛ ka nafolo fura f'a ye, a n'a ka du jafura. Walahi. Tiɲɛ. Ni kɔrɔbalen y'a ta ta, i b'a fɔ o fo nka n da i ta ta. Awɔ. O fo nka n da b'a ta ta, ni naani don wali saba, i b'a fɔ o fo nka n da i ta ta. Ayiwa. O b'a ta ta. E ni min y'a karato karato ka na kɔsa in na dɛ, Awɔ. o de bɛ kɛ kɔmaa ye bi. Allahu akibaru. Pour que jurumu hakɛ i n'o ye tɔɔrɔ min da o kan, o denw ka don da la, i b'a kɛ ten. التكبير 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 ثم التكبير، لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. N bɛ n ka misali d'aw ma. Aa. Adi. Musoninncinin fɛn o fɛn denw mana fisaya musokɔrɔba denw ye, i b'a sɔrɔ musokɔrɔba ɲuman tɛ. Ee, ne ye tiɲɛ ye sa Ala. Wulibali don. Nin don. Musoninncinin ka na ka musokɔrɔ sɔrɔ du kɔnɔ, Aya. musoninncinin denw ka fisaya i denw ye, i yɛrɛ ɲininka. Ee, i ma ɲi. Walahi. Bari min kɛra i la, i ma se k'a kun. Alahi ma kun. N'o tɛ, e de ta don. Walahi. Musoninncinin min den bi bɔ fili ka kɛ gulɔminɛw ni fɛnw ye, a ka Ee, a ka ca dɛ. Ne ye bila, ne ye ni bila de kɔnɔ ma musokɔrɔba o. tilenna dɔrɔn, Awɔ. c'est fini. C'est fini. A minɛ i k'a di fitinin ma, Awɔ. o ye e kɛlen ye k'o ta tiɲɛ k'a di. Walahi, walahi. Walahi. Ee, ne ye tiɲɛ ye. Wa kuma de filɛ i kɔrɔ nin. Nin don. A y'a janto nin na. Walahi. Kasumu tɛna kɛ mugadimu ye. Non. A bɛna kɛ. Mugadimu kɔrɔ de ye don min na ni diinɛ bɛna gulo i kan na. Tiɲɛ. Jamana ye tarika ko la, Seko Amadu ye o de fɔ. Awɔ. Ne ti maa si ɲɛ filɛ k'a ko la. Bari ni n ye n da o kɔ, Awɔ. ka cogoya ni kɔ, n da b'i ci. Walahi. Ala kana kɛ. Ka yala mɔgɔw nɔfɛ nangi nangi kɛ mugadimu, Aha. Ayiwa. nangi ka kalifa ye, Aha. a bɛ kɛ ten. Ah ah. Taa ɲuman ye. Ne ka nin baara in kɔnɔna na, mugadamu 5. Allahu Walahi, mugadamu 5. A kɛra. Karamɔgɔkɛ, Naam. baara in ka gɛlɛn. A ma nɔgɔn, o nɔgɔn tɛ. O tuma na, Kasumu y'a yira bɛɛ ɲɛna, mɔgɔ m'ale karaba. Ayi. A diyara a ye, a y'a minɛ. Awɔ. N'a b'a bila, a k'a bila n'a yɛrɛ ye, a kan'a bila ni sira kan kuma ye dɛ. Sinjiya t'o la. O ye tiɲɛ, o y'a dama K'a sira. bila Ala kama, jurumu t'a kan. Awɔ. Nka a tun bɛ baraji min kɔni sɔrɔ a la, a t'o sɔrɔ. A t'o sɔrɔ bilen, o ye tiɲɛ. Bari an bi cɛw bi ɲɔgɔn na ni Ala wele de. Walahi. N'i ye tɔrikɛ minɛ, n'i b'a bila anw ka sira kan, jurumu t'i la, mɛ i kɔni y'a bilali min kɛ, e de t'o baraji de sɔrɔ bilen. O ye tiɲɛ, Allahu akibaru. Ala tɛ se ka t'o den sigilen ma. A tɛ di. N'i sɛgɛnna, Naam. i b'a bila. A tɛ badenya tiɲɛ. Ayi. A tɛ balimaya tiɲɛ. Ayi. Silamɛya mana balimaya fara. Ayi. Silamɛya nana de ka maa ni balima kɛ kelen ye. Walahi. E yɛrɛ min de kalan na, i kan ka balimaya de dɔn. Walahi. Silamɛya nana tan de. Nin don. I kɔrɔkɛ ye donso ye. Awɔ. I dɔgɔkɛ ye kerecɛn ye. Awɔ. E yɛrɛ ye alimami ye. Awɔ. I bi donsokɛ bonya ka kerecɛnkɛ bonya. Ayiwa. N'a ka sinjiya nana, a bi jɛ k'a sigi k'a ka sinjiya kɛ. Nka diinɛ talen n'o ye e ban olu la, e ti alimami ɲuman ye. Nkalon don. Allahu akibaru, han. Muntugula farada sababu. O b'aw fara cogo di? A man kan. O ye kɛ alimami ye. Awɔ. E de kɛra alimami ye, ale de ye k'a ye yan. Nin ye donso ye, e y'o k'a ye yan. Ayi. Nin ye kerecɛn ye, e y'a k'a ye yan. Ayi. A ye kow to seli tigi ma. Allahu akibaru. Bɛɛ k'i ta kɛ bari. Walahi. N'i ye wele da misiri kɔnɔ, ni mɔɔw ma k'a ye, u to yen. U to yen. Kɛ ta diinu tuda. Allahu akibaru, karabali tɛ yen. El biru la yabula. Wa zanbu la yunsa. Aya. El dayaru la yamutu. Allahu akibaru. Ala t'i jɔ jurumu la k'a ka dɔgɔ. Ayi. Wa t'i jɔ bara min bɛna juru sara, Aha. a tɛ faatu, i b'a sɔrɔ yen. Walahi. I ye min kɛ o, doni in ti yɛlɛma ka da maa wɛrɛ kun. Ala ko tɛ, a kalila kuranɛ kɔnɔ, wala taziru waziratun wizra ukhra. Maa tɛ maa ka doni ta Ala fɛ yen. A ti kɛ. I ye min kɛ, i bɛ n'o de ye. Walahi. O tuma na, Kasuma bi a kɛra mugadimu ye. Alhamdulillah. A ka mugadimuya kɔnɔ, n y'aw kɛ n seere ye. Awɔ. Seko Amadu don, an bɛ du tɛrɛn kelen d'a ma a kɔrɔ yan. Alhamdulillah. Tɔgɔ ye di? Baginda. Baginda. O don. Du tɛrɛn kelen bɛ d'a ma. Allahu akbar, ashehu, ah Sidibe. N'Ala y'a jɔli se k'an ye, Allah. a b'i jɔ ka d'a ma fana. Awɔ, siga t'o la, Allahu akbar. A k'a cɛsiri ni kɔlɔsi ye. Tiɲɛ. A balo bi kɔfɛ, a balo, Ala de y'o si ne ma. Allahu akbar. N'a sira kɔngɔ la, o b'a yira ne yɛrɛ de sira kɔngɔ O ye la. tiɲɛ. Sekow b'i ɲininka min na, lahadi de don. Allahu akbar. I ka mɔgɔdamu kɛ mɔgɔdamu ye, mɔgɔdamu bɛ yan. An bɛ yan. Dɔ filɛ, dɔ filɛ, dɔ filɛ. N yɛrɛ ye dɔ ye, siga t'a la dɛ. Saka bɛ yan. A bɛ yan. Mɔgɔdamu kelen tɔgɔ bɛ yan. A bɛ yan. N'i sira kɔngɔ la ka Seko Amadu to yen, Ala b'i ɲininka lahara. O ti kɛ, o Seko, o ti kɛ. Ne to balo la, o ti kɛ, o ti kɛ. Ne ti wari dilan o. Nka aw dahirimɛ. Awɔ. Bilahi, ni ne kɔni ko n b'a d'aw ma ka ban, Ala b'a ci ne A ma. b'a ci, a tɛ wuli. Kuma ye nin de ye. Nin don. I ka mɔgɔdamu. Non. Ka taa to delili la ka yaala. Aa. Kɔlɔsi bila. Allahu akbar, aa Seko Amadu Sidibe. Ala bɛ yen, nkalon tɛ o. Ayi. Ala bɛ yen. Walahi. Ala bɛ yen. Tiɲɛ. O tuma na, du tɛrɛn kelen dira Kasimu ma. A dira. A sigira n'o ye. Siga t'a la. Alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, illallah sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seko Amadu Sidibe, Mundugula farada, sako ɲuman, a barika, a barika, a barika, a barika, Seko. O tuma Allahu akbar. Kasimu bɛ wuli ka jɔ yen, a bɛ na yan fɛ. Nin jɛ in na anw lajɛ. illallah, la ilaha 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 illallah, oh la ilaha illallah, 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 oh la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, oh la ilaha illallah, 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 Allah, la ilaha illallah, Allah, Allah, la ilaha illallah, Allah, Allah, la ilaha illallah, Allah, Allah. وواري نفس الهادى الله الله ودعاء المستجاب الله الله ووضع الاستجاب الله الله عقل لك الجلاب الله الله وهو ذكر البرايا الله الله وهو للغيرة لاب الله الله وهو ذكر وأمان الله الله وطعام وشراب الله الله وهو إلى وهو إنس الله الله وهو إلى ورباب الله الله وهو أجل سبيها الله الله ربنا العرب الله الله وقلوب سبيها الله الله ربنا العرب الله الله من يقول بقدر الله الله من قال طاعة الله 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله Ani baraji. O tuma na Namu. ani silamɛw Namu. nin ko in an bɛ Ala fo. Ni Ala sɔnna. O tuma na an bɛ Ala fo ka Ala barika da. Namu. Nin ko in a surunyana nɔgɔya la. Walahi. An bɛna an ka dugutigi Aya. ani alimami A ka kan. u ka foli kɛ Walahi. u ka dugawu don. Namu. Baara in cogoya kama an y'a daminɛ ni ninnu ye. Walahi. N'i ye mɔgɔ bila kuma la ten Aya. k'a sɔrɔ i ma fɛn k'a ɲɛna a t'a dɔn a bɛ min fɔ. Walahi a t'a dɔn. O de kama an ye kuma bila alimami ni dugutigi ɲɛ. A kɛra. U ye min ye ani u ye min mɛn u bɛna foli de kɛ u yɛrɛ ka baara la Walahi. ani u ka dugudenw. Tiɲɛ. Aw sago Ala sago. Sagotigi Alahu ye. N'olu y'u ka foli kɛ Tiɲɛ. wurudi minɛnnaw bɛ yan. Aya. Kuma na an b'a kuncɛ ni min ye o y'anw ka kuranɛ ye. Aa. Silamɛw ka kuranɛba. Walahi. An bɛ sɔrɔ ka baara in kuncɛ n'o ye. Nin ye tiɲɛ ye. Ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye. Walahi a ka kan. A ye mikoro di dugutigi ma. Dugutigi. Ni dugutigi bɔ yen la alimami. Namu. Adiya. Dugutigi bɛ min? Ee. Ayiwa. Alimami. Ayiwa. Mikoro bila. Ah, mikoro bila. Ah. الحمد لله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. An bɛ Ala tanu ka Ala fo ka Ala barika da ka Ala waleɲuman dɔn nin ko in na. An b'an ka seko fo k'an ka mukadima fana fo. Alhamdulillah, hali bi Ala ka silamɛya jidi. Amin. Ala ka silamɛya jidi. An ka seko min bɔra fo Muntugula ka na an fɛ, an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn. An bɛ silamɛw bɛɛ lajɛlen fo. Alimami b'a ka cikan de don n'a y'a dɔn a ka kalanden n'a ka garibukɛ da. O tuma na an bɛ silamɛya fo hali bi. Ala ka silamɛya jidi. Ala ka barika don silamɛya la, ya rabbal alamin. Silamɛw bɛɛ ka laɲini ye kelen ye, i n'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala y'a fɔ cogo min kuranɛ kɔnɔ ko wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. An bɛɛ lajɛlen ka Ala ka juruba kelen in minɛ, an kana sɔn fewu fara farali ma. O tuma na ni baden silamɛ n'a y'i wele a ka ko la, a bɛna a fara a kan k'a ka ko ɲagaɲaga kɛ. Nin ko in a bɛnna ma, a diyara, a diyara n ye kosɛbɛ. Ala ka Kasim, Ala ka bɔlɛma la, ya rabbal alamin. Ala kana nimisa nin ko in na, Ala kana nimisa nin ko in na. Hali bi an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye. Ala ka nin ko in, Ala ka mɛn sen na, ya rabbal alamin. Silamɛ, Ala ka jidi, Ala ka silamɛya jidi. An ka maakɔrɔw ani an ka alimamibaw ani an ka dugutigiw, Ala k'u kɛnɛ mɛn an kɔrɔ, ya rabbal alamin. An bɛ dan sigi kɛ nin ye. Sala rasuli. Ɛni baraji. Nam. A kɛra, a kɛra kala. Dugutigi, awa, an bɛ nabaw fo ka seko fo ka se a nɔfɛmɔgɔw bɛɛ fo k'u barika da. Alhamdulilayi. N'a ye min k'an ka dugu kɔnɔ nin ye, a ye dugu barika yira k'a tɛ dugu fiɲɛ yira dɛ. Ayi. Nin seko yɛrɛ kɛ sa ka dugu kɔnɔ yan, ne ɲɛna a fɔlɔ ye nin ye. A bɛna ta a ka mukadamu bɛɛ yan. A tɛ. Ɔ, a m'a to ka nin kɛ dugu kɔnɔ. A tɛ. A bɛ silamɛya jidi dugu kɔnɔ dɛ. A b'a jidi. Ɔ, ko maa k'an bɛ seko fo. A tɛ. A ka taamaɲɔgɔnw fo. Barikala. Faama mun nana a kɔ. A tɛ. Ka faama ninnu fana fo. Kaka. I y'a faamaw y'a kɔ. A tɛ. Siga kɛlɛ jamana la, siga kɛlɛ dugu la. Siga t'o la. O tuma la an bɛ dugawu kɛ. Fitinɛba min bɛ dugu kɔnɔ. A ka fitinɛ duba. Awa, fitinɛ min bɛ jamana kɔnɔ. Ka fitinɛ fana duba. Ya Rabbi, Ala k'o kɛ. Ka awa u barika don u la. Ala kira kanu kosɔn. Amin. Bidɔn alama kosɔn. Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Ni baraji. Seko dugutigi ka kuma in ye ko k'i fo k'i waleɲuman dɔn. I ka bɔ Mundugula ka na ale fɛ yan nɔ, o bɛ dɔ de fara silamɛya kan, wa a bɛ dugu ɲɛtaa de kofɔ, a bɛ dugu sabati de kofɔ. K'a b'i fo k'i waleɲuman dɔn i n'i ka jama. O tɛmɛnen kɔfɛ, an ka kalanbulon musobaw, musoba minnu tɛ sɛgɛn n'u tɛ ɲinɛ, musoba minnu hakili bɛ Ala ni Ala kira la, Seko Amadu, musoba ninnu k'u hakili b'i la i n'i ka denbaya. U b'i kɔ n'i ye wele dɔw ye waati o waati, olu pɛrɛlen don. Dalasi 2000 kuranɛ min bɛna kalan sisan, Seko Amadu ko k'a kɛ k'i jasa ko k'a bila alikuranɛ ka minɛn na. Diinɛ musobaw ko a barika nin bɛ 15 000 nɔ na Ala kira dansa la, nin bɛ kanu nɔ na. Diɲɛ don o don aw bɛ déplaceli min kɛ ka taa na, a kilo kelen n'a kilo fila, Ala de b'a dɔn. A bɛ bɔ ka darula caman to a kɔrɔ k'o dɔn, k'a dɔn ko aw fana dan bɛ kun dɔ kama, n'o ye dali masa batoli ye. K'a ka ciw bɛɛ bila, sugujɔ ka di ko caman ye, k'o bɛɛ ye k'o to yen ka taama Ala ni Ala kira kɔ. An bɛ aw fo, an bɛ foli min ani ce a yɛrɛ ye, yɛrɛ ye ci kɛ ko ɲuman, maa bɛ fo ka d'a kan. Diinɛ musobaw, an b'a fo kɛrɛnkɛrɛnnen na. N ba min bɛ aw cɛ la, n'o y'an ka jelimuso ye, an b'a fo k'a waleɲuman dɔn. Ala k'aw sara ni kayɛrɛ, ya Rabbi. Ala ka anw mara hakili di an ma, sabula ɲamakala n'i tugura hɔrɔn na, n'u tɛ se ka kalan sɛbɛn na, i b'u bila ka maa wɛrɛ ɲini min bɛ kalan da i kan. Ya Rabbi, Ala ka an ŋɛɲɛ ko aw la. Ala ni ciba kanu kosɔn, sɔli ala nabi. Alhamdulilahi, an y'a fɔ sisan. Aya. Dugukolo kelen bɛ yen k'a di Kasimu Baginida. I y'a fɔ. Ɔ, ne badenkɛ. Awɔ. N'o ye kibila ye. Awɔ, a ye dakɔrɔba a bɛ yan dɛrɛ. N ka géomètre don. Walahi, a dakɔrɔba. Commandant ka géomètre don. O don. Maire ka géomètre don. O don. Baginida géomètre don. Walahi. Ale ti maa dɛmɛ kungo kɔnɔ. Ne ye dugukolo san kibila fɛ sisan. An taara a ka foro dɔ filɛ, a ye so jɔ a kɔnɔ, soden fila. A kɛra. Ka tɔli d'a kan. Walahi. A ko i ka nin yɔrɔ in ye sekow sigiyɔrɔ ye yan dɛ. Awɔ. A ko seko, i ka yɔrɔ falen in na, i ka hɛkitari 5 bɛɛ ta. A ko min b'i bolo sanfɛ, n yɛrɛ b'o ta, e ka nin ta, nin bɛ soda la yan. Walahi. Kibila a y'o kɛ n ye ka Ala bɛ- Ala bɛ- taa bɛɛ bɔ ka na n'a ye. A kɛra. N'Ala ye san wɛrɛ ɲinɛ an balolen la, ne na ci kɛ. O bɛ kɛ dɔrɔn. N tɛ sɛnɛ ɲɛdɔn ko in nɔ yan, bari foro tun tɛ n fɛ, nka bi kebila sababu foro sɔrɔ. Foro sɔrɔ. N ye n dɔgɔkɛ ka sigili fɔ. A kɛra. A nana, n ye min ɲini a fɛ, tɛrɛn kelen. Tiɲɛ. A ye tɛrɛn wɛrɛ kɔlilen bɛ o la, a y'o fana sɛbɛn d'a kan ko k'o di n dɔgɔkɛ fana ma. O du tɛrɛn fila filɛ ma. A filɛ. K'a di n dɔgɔkɛ. Aa, siga tɛ nin na dɛrɛ. Aa, ko barika. Kebila, an b'i fo. Seko Amadu Kamana, an b'i fo. K'i waleɲuman dɔn. Don min na Seko Amadu ye tɛrɛ di ne ma, ne bɔra Bamakɔ yan nɔ ka taa sɔrɔ Baginda. An ye ɲɔgɔn ta moto la, a taara ka taa yɔrɔ jira n na, a tilalen min kɛ, a ko jeliba, ne ko naamu, a ko papiye min n'i nana n'a ye ko Seko Amadu ta don, n'a y'a d'i ma, ne ko naamu, a ko segin i ka t'o di Seko Amadu ma, n ye min jira i la sisan, ne yɛrɛ de y'o di, o ka bila Seko Amadu ta nɔ na. A ma da o ma dɛ, a ko dugu o dugu di Baginda maa mara, a dugu kelen kelen na, n ye du di Seko Amadu ma, a kelen kelen bɛɛ la. Bilahi de si ne n'a maa fila bɛ ɲɔgɔn fɛ, a kelen o kelen a papiye bɛ ka bɔ ka na dandan kebila la dɛ. A ma nata wari nɔfɛ. N'i y'a kɛ cɛ dɔ ye bi, a bɛ boli katikati dagabanaw la, parce que o b'a sɔrɔ a ye jagarabuya kɛ ka maaw tati ka nafolo caman ɲini. Kabini a sigira a ka baara in na Bamakɔ bɛɛ, maa m'a fɔ ko nin y'a donnen ye. Ayiwa, k'a ye dɔ ka yɔrɔ ŋanamu, k'a sigilen filɛ faamaw bolo bi, o ma kɛ. Faamaw bɛ ne den nɔfɛ, faamaw bɛ n den nɔfɛ, jogo dɔ b'i den la koyi. N'o tɛ nasanaw bɛ tɛmɛ kasobon da la, u t'olu minɛ o. Kebila filɛ nin ye, hɔrɔn don, ladiri don, a sabatilen don. Maa min don, a mago b'a faso la. N'i y'a mɛn kebila, kebila, kebila yɛrɛ t'a tɔgɔ ye o, faso dugu de tɔgɔ d'an b'a kan. A barika, Ala k'i sara, Ala k'a dɔn k'i bila. Papiye filɛ Kasim. O kɔfɛ, an ka kalandenw bɛ yan. A kɛra damuden ta ye. Mugadamuw la, mugadamu sɔ. A bɛ yan. N ye tɛrɛn kelen d'a ma. O kɛra. A jɔ taama yɔrɔ la. Walahi, a kɛra. A taara an ka jɔli la Joyila. Tiɲɛ. Ale de taara so in jɔ k'a ba ta i A kan. kɛra. Tɛrɛn min dira a ma, a kun tɛ yan. Donc an y'a a ɲɛniye bi. Tiɲɛ. A yɛrɛ ka tɛrɛn papiye ka d'a ma yan. Hamadi. التكبير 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 لا اله الا الله Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seku Amadu seginbali ɲinɛbali. Mɔntugula faranda sababu ɲuman. Mɔzɔn maa o maa, n'i y'a ka mɔzɔn du jɔ ɲina, mundugulaw don i la. A kelen o kelen tɛrɛ dira a bɛɛ ma, wa bɛɛ ka papiye don i bolo. Don min papiye bɛ di, a y'a sɔrɔ sɔ tɛ kɛnɛ na, a bɛ taa yɔrɔ la. Sɔ ko ka tɛrɛn kelen d'i ma, papiye nalen filɛ, silamɛ bɛɛ y'an seere. Nin tɛ bulɔku ye dɛ, nin ye kɛnɛkanko ye. Ko k'i ka papiye d'i bolo, Ala sigi sago, Ala k'a jɔli nɔgɔya i ma. Ɛ Mɔzɔn du kɔni m'a di mɔzɔn ma, o jɔli kɔni bɛ maa ɲini ye bilen. Ale yɛrɛ b'o jɔ sa. Ala ka an taw joli nɔgɔya. Ko ka micro di sɔ ma. N'o banna, an na micro sɛbɛn ta an b'a jɔ. Segu ka bonya dɔn. Awɔ. An b'a fɔ. Awɔ. An ka mukadimu ka sigili la. A tɛ. Ale min y'an ka kalifa kɛ Musa ye. Naamu. Ka Kasimu kɛ mukadimu ye. A kɛra. Ale min y'o latigɛ an ye. A tɛ. An bɛ Ala fo. Walahi a n'a ka kan. Ala min ye seko jira anw na. Walahi. An bɛ Ala barika da. A ka kan. Ala min ye anw kɛ ka seku ye. Walahi. Seku min b'i kɛ mukadamu ye. Naamu. I bɛ wurudi kɛ ni kɔlɔsi min ye. A tɛ. A b'o don i kan na. Ee. N bɛ n na yan. I bɛ jumɛn sɛbɛn ni basan dulɔki min ye. A b'o di. A b'o don i kan na. Walahi. I bɛ wasiba fini kɛ ni wasiba kɛ ni fini min ye n'i b'o da. Awɔ. Ale bɛ tila k'o d'i ma. A b'a di. I bɛ sigi du min kɔnɔ. A tila k'o d'i ma. A b'a di. Seku min b'o kɛ. A tɛ. Sijan ni kɛnɛ Ala k'o di seku ma. Amin. Ale min ye nin k'an ka mukadimu ye. A tɛ. An b'a fɔ. Ya Rabbi. A diyara n ye, Ala k'a diya Ala ye. Ya Rabbi. Ala ka ɲɔgɔn na caman jira. Amin. Seku Ala k'a mɛn kɔrɔ. Amin. Ala k'a ɲɛ ma na. Amin. Ala kira ba kanu. Amin. Amin. Wasali. Seko nin kun ye Solomani Sɔka foli ye ko k'i fo dan tɛ foli min na i bɔra ka fɛn min k'ale a kɛra Ala de ɲɛna sisan sisan Sɔka musokɔrɔba fatura Sɔ ye ci se an ma tuma min na an déplacera ka taa musokɔrɔba dan bɛ yɔrɔ min na sigida dɔ a bɛ taa faso la Seko Amadu a y'i bolo don a kun dalasi 20,000 ani kɔ k'a bɔ k'a di Sɔ ma ko nin don mobili pasi ka taa ni musokɔrɔba ye Seko Amadu y'o kɛ ka musokɔrɔba to a bɛ fariba kɔnɔ ne ɲɛna waati bɛɛ lajɛlen 4,000 ni 5,000 a bɛ 10,000 a bɛ ci Sɔ ma ko nin ka musokɔrɔba fara Seko Amadu Dandida an b'i fo k'i waleɲuman dɔn k'i barika da anw ɲamakala minnu ɲɔgɔn bɛ yan n'an k'an b'an nafa sini b'an sɔrɔ yan sini b'an sɔrɔ yan sabula ɲamakala kamalen ka tugu hɔrɔnkɛ kɔ sɛmɛni kelen bɛ cogo di janko bada bada Seko an b'i fo i ka kɛwale ɲuman ne jɔ bɛ ni bazɛn min ye sisan k'a ta a bisimila fa arahamani a bɛɛ Seko Amadu 20,000 b'o cogo la dulɔki min bɛ n kan na o b'o cogo la kɔlɔsi min bɛ n kan na o b'o cogo la Seko n'i tɛna ɲɛnama minɛ ka n don alijinɛ na dɔ kɛ bɛ sɛbɛrɛ bɛ da kunbere la n'a tɛmɛna a kan i kan ka yira dɔgɔtɔrɔ la o y'a kɛlen farikolo Seko a barika sigi bɛ Ala k'a ɲɛ mɛn i la Ala ka denbaya ta fanga d'i ma jama min b'i kɔ Ala k'a mara hakili d'i ma Ala k'a sabali d'i ma hali bi Ala k'a muɲu d'i ma hali bi ɲɛtaa bɛ Ala bolo an b'a deli Ala fɛ Ala ka ɲɛtaa d'i ma Ala ni ciba kosɔn sɔli ala rasul. Waaleykum salaam. Kone bisimila. Ya Rabbi. Tiɲɛ don. Nam a gɛrɛ da la dɔɔni. An bɛ se ka dɔɔni k'o la mɔgɔw k'a faamuya. Tiɲɛ. Ni adamadenya ka gɛlɛn. Nam. Mali falen don faama la tewu. A caman. Mali falen don faama na. Walahi. Mali faama ka dɔgɔ min ka foro ti ne k'e bila bolo Baginda. Aa siga t'o la dɛ. Mali faama ka dɔgɔ k'i sigira fanga na k'i ka nin sigiya wulili ma k'i mana foro san ne fɛ Baginda. A ka dɔgɔ. Mais ne k'e bila mako ka jɔ faama na k'a fɔ n b'i wele i bɛ ne ka appel ta. A tɛ. O balen kɔfɛ. A tɛ. O Seko Amadu de ye. Allahu akbar. O mako bannen kɔfɛ ka bɔ an cɛ pewu. Awɔ. K'i wele téléphone na k'ale ka appel ta. O Seko Amadu de ye. Allahu akbar. N'o tɛ ko procureur o ko général o. A tɛ. Présidentiel ko ministère. Maa ka dɔgɔ la min ka foro tɛ ne bolo Baginda. Allahu akbar. N'u mago de ser'i ma u b'i wele. Ee. Mais ni e mago ser'u ma e t'u sɔrɔ. U t'a ta. An tɛ numéro in dɔn. O tuma ni Ala man ka jama yɛlɛma n y'o layiru di ta Ala ye Ala k'a nɔgɔya. Tiɲɛ. Ne ye dugukolo baarakɛla de ye. Allahu akbar. Ka dugawu kɛ n ye ni Ala sɔnna ma Baginda mara dugu ye dugu 32 de ye. I y'a fɔ. Commune ye dugu 74. I y'a fɔ. A dugu 32. Nam. Dugu ka dɔgɔ la ne k'e ma dugukolo feere dugu min na. A tɛ yen yɛrɛ. Fo ka taa se 72 nin ma. Walahi. Dugu ka dɔgɔ la ne ma dugukolo feere min na. A tɛ yen. Fana n y'o layiru di a ma. A ka dugawu kɛ n ye. A tɛ. Ni dugu nin kelen o kelen n bɛ tɛrɛn kelen d'a ma. Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Kone. Ala k'an ka laɲiniw sabati. Amin. Ala k'an ka laɲiniw sabati. Cheikh Amadu ye tɛrɛ di mɔgɔ o mɔgɔ ma k'a bɛ bɔ ne kebila bolo Baginda. Tiɲɛ. Ni mago sera dugukolo filɛli ma diɲɛ don o don. Non. Wuli i ka na. Wulibali don. Ni Ala sɔnna ma n b'i taa tɛrɛn jira i la. Wulibali don. Wulibali don. N'a yɔrɔ ma i diya n'a ma k'i kanu ye. Awɔ. Cheikh Amadu kama n b'a papiye minɛ n bɛ tila ka dɔ wɛrɛ d'i ma f'i k'a fɔ ko n kanu na dugukolo la. Baara banna sa. Baara banna. I k'a fɔ de ko kebila ka ɲi ne ka ɲi yɔrɔ nin ka ɲi nin ka di n ye n bɛ nin fɛ. Baara banna. Ko nin tɔ ta. Alhamdulillah. N'a taara jira n'a ma k'i kanu ye. K'a fɔ ne ma dɛ. A ko kebila Cheikh Amadu y'a di mɛ tiɲɛ na ne tɛ yan fɛ. Awɔ. N bɛ taama n'i ye ka na i bɛ yan fɛ n bɛ yan fɛ. Baginda falen don ne ka terrain na tewu. Siga t'a la. Ala ni Ala kɛra barika. Wallahi. Cheikh Amadu barika. Alhamdulillah. O jama bonya b'a la. Ya kuma ɲɛna. Kone. Hɔrɔn bɛ kuma tan de o. A barika Ala k'i sara. Ala k'a ɲɛ mɛn i la. Non? Dumunitigiw kun nana sanima kɛ k'u u nana ni dumuni ye. Ala k'an bɛɛ sababa ma. Ala k'a k'an bɛɛ hinɛ ye. Ah? Awɔ. Kasim. Ah, bismillah. Allah alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Summa alhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Summa alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. An bɛ Ala fo sɔgɔmada in na ka Ala subhanahu wa ta'ala waleɲuman dɔn. A n'a ka kan. K'a barika da. Wallahi. O kɔfɛ an ka kiraba Muhammadu bin Abdullah sallallahu alaihi wa sallam. Salim. A bɛ sɔli caya a kan. A ka kan. Sɔli cayalen kɔfɛ Ala kiraba kan. Tiɲɛ. An b'an ka seku fo. A tɛ. K'an badenkɛ fo. A tɛ. K'an ɲɛ jɔyɔrɔ fo. Tiɲɛ. An dajuru minɛbaga ka taa alijinɛ kɔnɔ an b'a fo. A ka kan. An b'a fɔ n ko a Sidibe. Wallahi. Marifin. Naam. N'i ko ko nisɔndiyaba taga ka Takuru fiyɛ. Takuru fiyɛ. Ni nunji m'a fa. Ko n'a nunji m'a fa Daji ko b'a a fa. daji b'a fa. O bɛ kɛ dɛrɛ. Fɛn min ni o nisɔndiya bonyana Awɔ. na bi kojugu. A tɛ. N balimakɛ Naam. a ye fɛn bɛɛ kɛ ne ye. Wallahi. An y'o seere. Marifin e y'o seere ye. Wallahi n b'o kalama. Walahi mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen n dugula ye bɛɛ lajɛlen y'o seere ye. Wallahi. Ne bɛ yen su A tɛ. ne bɛ yen tile. A tɛ. Ne ni n ka denbaya. A tɛ. Depuis an ye ɲɔgɔn dɔn don min fo bi. A kɛra. Ne ni n ka denbaya. Wallahi. Anw bɛɛ lajɛlen donni. A tɛ. Cheikh Amadu de ko n balimakɛ na n ye n bolo fila don a kɔrɔ. A tɛ. A kɛra. N'i ye baara gɛlɛn in kɛ bilen. A tɛ. O tuma n ti jɛn n'a ye bilen fo i ka baara A gɛlɛn. kɛra. A kɛra. Wallahi a kɛra. An y'a seere. A kɛra. Aa Marifin A da y'o ye. o t'a da ye ne ka denbaya bɛ mɔgɔ 10 ani kɔ. O don. O bɛ ne ka so kɔnɔ yan. Bamakɔ yan a ma nɔgɔn dɛ. Mɔgɔ 10 ani kɔ. Tiɲɛ. A ko n ka na. Walahi Wallahi a kɛra. an bɛ kalo 8 bɔ o la bi. Wallahi. Wallahi. O man ɲi. Tiɲɛ. Tilara tuguni. Naam. N sigilen don yɔrɔ min na A tɛ. n'o ye jɛgɛ na ye yan. A tɛ. Ni bonyaba in A tɛ. ka o ta k'a d'a kan. A kɛra ten. N sigi t'a la. Wallahi a kɛra ten. An b'a fo. Walahi Marifin ma dan sɔrɔ o la. Aa kuma ɲɛna kuma ka ɲi. I sigi. Bɛɛ Cheikh Amadu kun ye. Aa kuma ɲɛna a tɔ to ma. I b'a fo. Awɔ inshallah a ka ɲi kuma ɲɛna. Ko Ala ka balimaya to. Ko Ala k'a mɛn a kɔrɔ. Kuma laban ne don kasi la o. Bisimila hakɛ to. Kuma ɲɛna o. A tɛ tɛmɛ nin kan o. Ɛɛ baden ɲuman. Maa bɛ k'i baden jugu fɛ wajibi ye jango baden ɲuman. Seko Amadu ye baden ɲuman ye. Ɲɔla ɲɛden i ye baara min kɛ a kɛra Ala de ɲɛna. Depuis don min na n y'i dɔgɔkɛ ye nɔfɛ. Bajɛba ka bere ye san 25 de kɛ ni kana kɔrɔ a bɛ k'a min. O Bajɛba Ala kun ye dɔnni d'a ma dɔnni fin. Suya dɔnni, ɲɛgɔɲɛ dɔnni, jiri dɔnni, Fɛn min bɛ tɛmɛ i ɲɛkɔrɔ bani adamaden ka sira fɛ k'a sɔrɔ a ɲɛ t'a la, Ala kun y'o dɔnni d'a ma. Sɛki Amadu mɔkɛ fila, nka a gɛrɛla Bajɛba de, parce que a tun bɛ kɛ ten de. Bajɛba fana y'a minɛ ni Ala ye, k'a minɛ ni Ala kira ye, k'a dɔn ko don dɔ bɛ nin den ɲɛ, n bɛ nin den gɛrɛ n na. O de kosɔn Bajɛba sɔnna ka kari a ye dɔnnifin min b'a la k'a dɔn. Mana ninnu yɛrɛ ka faso yɛrɛ, hali ni kalan tɛ, faso yɛrɛ tiɲɛ ye dɔnni ye. Ko sabu kɛ u bɔra Nabila Sulemana ani Balakisa de la. Ɔ, n'an ko an b'o baro bɔ, o ye baro kunda lajɛ ye. U bɔra o min na, o de kosɔn Ala b'o dɔnni d'u ma kudayi kudayi kudayi. San 100 o san 100, u ka arasi bɛ yen, i bɛ t'a sɔrɔ Ala b'a dɔn b'u la min bɛ tɔw ɲɛ sanfɛ. N'o tɛ dɔɔni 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 b'u bɛɛ lajɛlen la. Sidibe jɛ tulowakara a kɛcogo de ɲɛna, n ko de y'a to i baden kasira. Ɛ, n'o tɛ n'a tun y'a sɔrɔ maaw b'a fɔ ko sayɛlɛma foli ye laada ye, tiɲɛ tɛ koyi. Sayɛlɛmana ka maa minnu dɔw n'a ka di aw de b'a laada sigi. N'o ni sayɛlɛmana ka kɔmɔkɔsɔ to a ni ɲɔgɔn ɲɛ minnu bɔ ɲɔgɔn na, maa si tɛ maa si dɔn. Segu a barika, maa k'i ba de ye fo k'i bɛ kasi, ba de y'a kɛ k'a ɲɛ. N'o tɛ dɔw bɛ sɔmisi koloni bɔ ɲɔgɔn fɛ, i ta i ma ko. An b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Kɛwale n'a kɛcogo ɲɛna, a fɔcogo bɛ ɲɛ. Ni ko kɛcogo ma ɲɛ, i bɛ taa sɔrɔ n'a bɛ fɔ a fɔcogo tɛ. Segu, an b'i i fo k'i waleɲuman dɔn. Baden ka tali la, a bɛɛ kɛra ne ɲɛna. Ni n ko a bɛɛ kɛra ɲɛna, Kasimu bɛ ale ye don min na, ne b'o don kalama k'a ta o don la ka n'a bila bi la, kelen ma kɛnɛ kɔ. Kasimu ka guwa, a ko Segu, ne ka guwa ka bon. Segu ko hali ne ka guwa ka bon, i sigi yan, Ala de b'a balo, e t'a balo wa, ne tɛ koyi, Ala de bɛ. Ala ye diɲɛ don o don da, badenkɛ in ka musaka bɛ bɛn fɛn min ma, a bɛ d'a ma, a bɛ kɛnɛ in de. O ma ɲɛ ka laban ka moto san sanni kɛnɛ kɛnɛ k'a d'a ma, ko moto min b'a bolo k'a bɛ a sɛgɛn sufɛlaw la. O si ma hɔn bali, o si tɛ hɔn bali ka laban k'a sugandi. Badenkɛ bɛ ɲini diinɛ min na, parce que a ye kalan kɛ Serifu Usumani Madani Hayidara fɛ yen, nka diinɛ kanu b'a la, ka laban k'a ta k'a bila diinɛ dɔgɔtɔrɔya la. Mɔgɔ denbaya ma nɔgɔn dɛ, nka n'i ye Ala ni Ala kira minɛ kaban, a ka nɔgɔn, parce que tɔɔrɔ min bɛ da i ka sigiɲɔgɔn fɛ ani balima jugu ni sigiɲɔgɔn jugu fɛ, i b'o muɲu Ala ni Ala kira kama, i bɛ se k'a kɛ. Bari ɲuman ko k'i fo k'i barika da, i bɛ ka min kɛ, Ala k'a kɛ si ani kɛnɛya de daga ɲuman ye. Walahi, Sɛki Amadu, i tɔ ma to. An b'a ɲini Ala fɛ, yarabi, Ala k'an ɲɛmɛ ni cɛba ye, Ala k'an ɲɛmɛ ni cɛba ye. Fɛn min ka girin ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan, ka laban ka denmuso ta ka d'a ma. Bari maa bɛ fɛn dɔ ɲini k'i ta don, n'a jɛr'i la, i tɛ se ka fɛn kɛ koyi. Kasimu y'a ɲini k'a ka d'a ye, a laban a ko ne de ye jɛ ye den ye, ka tila k'a d'a ma, o ka girin nin bɛɛ lajɛlen. Bari ni maa ye furu kɛ, a b'i fara maaw kan. N'i ye furu kɛ, a bɛ diɲɛ bonya i bolo. N'i ye furu kɛ, i bɛ fara diɲɛ maa sɛbɛ bɛɛ lajɛlen kan. E m'a ye, n'i k'i bɛ luwanse ɲini Bamakɔ yan, f'u b'a ɲininka k'a n'a muso don. Ni muso t'i fɛ, ko cɛ kana t'i don ne ka du kɔnɔ. Segu Amadu, i ye kasu bɔ yɔrɔ la, k'a bɔ miiri jugu la, k'a bɔ i ka dɔn kɔnɔna fili bɛɛ lajɛlen la. An b'o foli n'o barika da k'i ye, k'i waleɲuman dɔn o la. Fo a barika, a barika, a barika de y'an dugu misi la. Sikisɛ ye naani ye, ni dankɔrɔba birila, nɔnɔ kɛnɛ bɛ sɔrɔ, nɔnɔ kumu bɛ sɔrɔ, foyi m'a sa bali barika tɛ. Nɔnɔ ni siko don, si da ye wulumuso kɔrɔ ta ye, ka taa disi la ka taa bila kubaju la, a bɛɛ ye si ye. He, birifilɛtigi y'a kɛrɛfɛ yan, n'a jiginna i ka so, a b'i ka du fa den la tewu. I bɛ ɲi sɔn a den la, ka dɔw fili kɔlɔnkolo kɔnɔ, ka dɔw kun ci. Ni min kɛra la barikatigi, o de bɛ bila ko ka du kɔlɔsi. Nka ni maa saba donna n'a fa bɛ kulo la, i b'a ye dutigi yɛrɛ b'a bugɔ. A kɛra cogo di? Barika b'a da tɛ nin. Segu, a barika, Ala k'i sara kɛnɛ, Ala k'a ɲɛ bɛn, Ala ka jigi fa, Ala ni Ala kira sɔlɔ ala. Ok. Programme yɛrɛ tun bɛ yan, a jɔ dɔn ko n b'a ɲini. Awɔ, programme ye jumɛn ye? Awɔ, voilà, komi mɔgɔw sigilen mɛnna, n'a bɛ kɛ a b'a surunya pour que a ka nana kana don. Awɔ. Ayiwa, dumuniw bɛ yan dɛ. Ahan. An tɛ ninnu. A ye micro lajɛ. sukaro ma sɔn a y'a datugu. Al al al. Ah, est-ce que b'a la? Allo. Allo. Nagamero sebo amadola, nagamero la fie kanataniwe, nagamero sebo amadola, nagamero la fie kanatane, nagamero sebo amadola, nagamero la fie kanataniwe, nagamero sebo amadola, nagamero la fie kanatane, nagamero begi mero la nebe mero tijani ache baina begi mero la kanatane nana mero tina che baina begi mero la kanatane nebe mero patoma kurugaina begi mero la kanatane nana mero maimuna kurugela begi mero la nebe mero aja pugaina begi mero la nana mero salimata pugela begi mero la nebe mero sabali sabali la begi mero la nana mero toni baba toni baina begi mero la nebe mero alimu alimu la begi mero la fie kanataniye nana mero tewo siribela nana mero la fie kanataniye. Ani baraji anyena. Alhamdulillah kasita dala an b'a fo. Marfi ani baraji. Ada ninnu datugu fɔlɔ wala a ye ninnu datugu fɔlɔ. Allo. O sɔnna. Allo. Allo allo. Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allo. Allahu akbar, Allah. Bismillah tanai. Alhamdulillah. Tanwalai. Est-ce que vraiment il y a la sort? Tanai. Alhamdulillah. Baara sira kun Mugadamu. Mugadamu a ye gɛrɛ. Mugadamu. Mugadamu a ye gɛrɛ yan. Allah. Bismillah. Mugadamu. An jɛra Ala kama de. Wallahi. An jɛra. An jɛra Ala kama. Wallahi. An ma jɛ foyi kama fɔ Ala. Wallahi. Allah. An nana baara min kɛ sisan. Naamu. Baara in kɛra Ala de kama. A kɛra. Ne y'a fɔ aw ye. Tiɲɛ. Seko tɛ yen. Ayi. Ne y'a fɔ a ye ko Ala don. Wallahi Ala don. Ani Ala ka kuranɛba. Wallahi. Ani Mamadu cira ni kuranɛ min ye. Wallahi. O de don. O don. Nɛgɛli t'a la dɛ. Ah ah. Aw bi Ala dɔn komi n b'a dɔn. Wallahi. Aw bi kuranɛ dɔn Tiɲɛ. komi n b'a dɔn. Awɔ. Bi maaya gɛlɛyara. Kojugu. Seko bolo bi kuranɛ kan ka ban. A ta. Naamu. Ne ye seko de ye. Naamu. Wari ma sekoya di yan. Ayi. A dira Ala de kama. A kɛra. Maa min donna k'e kɛra mugadamu ye. Naamu. N'i nana n sɔgɔbɛ ka bɔ n'an ye. Ayiwa. Ne ye seko fɔlɔ ye. Ni y'aw janfa Ala ni kuranɛ kan ta ci. Allahu akibaru. Allahu akbar. Cɛba b'i janfa n'a y'i janfa. N'an y'i janfa Ala ni kuranɛ k'an ta ci. Ala ka barika don a la. Ala k'an bɛn. O kɔfɛ. Naamu. Wurudi minɛnaw bɛ yan. O bɛ yan. Wurudi minɛnaw. Kasumu y'a jira a ka du bɛɛ. Ayiwa. A ka mara bɛɛ bi wurudi minɛ bi. Allahu akibaru. O tuma na wurudi de filɛ a bɛna di u ma. Wallahi. Kasumu yɛrɛ bɛna a ɲɛ yira u la yan. Denmisɛnnin fitininw b'a la. Awɔ. U ka wurudili hakɛ mɔgɔ joli don? U bugulen don. Naamu. O tuma na i bɛ gafe minɛ i b'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ yan i yɛrɛ bɛ a tila u ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ɲɛ yira u la. A tɛ. Wurudi min filɛ n'a bɛna di aw ma. Naamu. A y'a lamɛn nin wurudili. Ayiwa. A y'a sɔrɔ aw bɛ yan ka kɔrɔ. Aa kosɛbɛ. A bɛ ɲɛ fɔra a bɛna taa ɲininka maa min na. A tɛ. I ka dutigi wali i furucɛ. Wallahi. O de bɛ baara min na a y'a kanu k'a ka du k'a kɛ. Awɔ. Bari anw ti den kelen ɲini Ala fɛ den min bɛna bɔ an kɔ. Naamu. K'a bi ban an ka Ala la. Ayiwa. An b'a fɔ Ala ye ni Ala y'o balo Ala y'o bange Ala kan'o balo. Den min bɛ taa o dugu gɛlɛya ni Ala y'o bange Ala kan'a balo. Allahu akibaru. Aa segu. Ee cɛ. Sɔrɔ min b'an n'o tasuma la A tɛ. Ala kana na n'o ye. Ya Rabbi. Wurudili min filɛ a bɛna d'aw ma n'a y'a minɛ. Naamu. Ni min b'a bila don min na A tɛ. ko a ka sigi ka kunna Aha. kan'a bila ni sirada ɲuman ye dɛ. Ayi. A bila Ala kama Wallahi. i k'i yɛrɛ sɔrɔ. A banna. Nka i k'i sigi i bɛ bato min kɛ n'o b'i bɔ lahara don. Awɔ. Wurudi in dun kan k'i gɛrɛ Ala la o kuma i pɛridi la. O kɛra. I n'i yɛrɛ jeni tɔ ye. Siga t'a la. Siga ni don. Siraka kuma bɛ na. Aa. Kɔfɛ kuma bɛ na. Ayi. O tuma na wurudi bɛna d'a ma ne bolo de y'a d'a ma. Awɔ. Kasumu bɛ a kalan. Allahu akibaru. Wa wurudili dira Kasumu ka denbaya bɛɛ ma. A kɛra. Bi kɔfɛ. Allahu akibaru. An b'a jigiya Kasumu e donna. A donna. Mugadamu o mugadamu n'i kɛra mugadamu ye n'i ka dudenw ma k'a ye nkalonfin. N'a banna o. I ma tila dɛ Marifin. Yarɔ. Dɔ bɛ jɛ. Allah! Muso saba b'i kɔfɛ yen. Awɔ. An ka tɔw sutura. N'u ye dusu sɔrɔ o la, u na min kɛ, u yɛrɛ b'a dɔn. Mais u ka dɔn a la, don dɔ n bɛna kuma. A ka d'a la, don dɔ n bɛna kuma dɛ. Ni maa min sɔmina ya bi sa, o don. Ha, sɔminkɛ bɛ tɔgɔ ka kɛ bi bɛɛ, ale b'a taw don a la. O tuma na, an ka foli b'a ye, Ala ka hɛrɛ k'a ye. O tuma na, an bɛ dugawu kɛ, an bɛ dugawu kɛ. An balima caman nana. Kebila ye kuma min fɔ, n y'a mɛn. Wala n ye a mɛn. Hɔrɔnya dɔ tɛ i ni maa jɛlen mako dilanlen kɔ k'e t'a ka telefɔni ta. Aa, o tɛ hɔrɔnya dɔ ye. Kebila tɔgɔ dalen don u ka dugu la, Buguni. N y'a fɔ a ye ko ne yɛrɛ ye Buguninka ye. Ha, ne ye Buguninka ye dɛrɛ. N furumuso fila bi bɔ Kɔlɔnjɛbaw, kelen ba bɛ yan, o sigilen filɛ. O awa kɔnɛ bɛ yan. Ha, ne ye Buguninka ye. Kebila ni ne ye ɲɔgɔn sɔrɔ hɛrɛ de kan. E ni maa min ye lotissement kɛ, a bɛ ne ka sara de cɛ. A tɛ tile 4 bɔ, a ye tɛrɛn 5 sara da ka t'o di ne ma. Lotissement dɔ kɛra i min da ye, foli yɛrɛ b'o la bilen wa. Ne ka tɛrɛn min b'ale bolo kɔrɔ ye, bɛrɛ t'a jɛ 70 nɔ. Ne yɛrɛ ka tɛrɛn min b'a bolo a yɔrɔ la. Donc dugukolo ko tɛ maa waso ko ye. E bɛna sa, i b'i da joli kɔnɔ sibiri ɲɛ kelen. N'i ye tɛrɛn sɔrɔ n'a ka ca. Dɔw kɛ bɛ k'a kɛ bange papiye ta. Allahu akbar, a nin man di dɛ. Bamakɔ yan, tɛrɛn ka timi dɛ. Hɛrɛ sɔrɔlen kɔ, mun b'a kɔfɛ? Bɔnɛ kɔ. Walahi. Aa, bɔnɛ don. Ne ti bɔ e ɲɛna so kɔnɔ ka bɔ vilani kɔnɔ ka taga n da kɔda la fo sunɔgɔ bɛ n da bin kɔnɔ yen. Ni n y'i da ka dolo ni kalo ye, n b'a ye o ka di ni vila kɔnɔna ye, o ka di sangaso. Bari mun na? I bɛna don dɔ, o bɛ t'i fili so kɔfɛ, e t'o kalama dɛ. N k'i bɛ taa fili de ka taa sutura, o ye bonya kuma de ye, ka t'i fili. O tuma na, baara in sera kuncɛ yɔrɔ ma, an bɛ dugawu k'a ye. A b'an ŋaniya siri. Kasum y'a jira ko n ka don so kɔnɔ, ko ka dugawu kɛ du kɔnɔ, ko ka bɔ mɔgɔw k'u sigi. Min bɛ dumuni kɛ, o ka dumuni kɛ. Du korolen don, n'an donna a bɛ kɛ ko wɛrɛ ye. An bɛ taa ɲɔ dɔrɔn ka segin. Mais n'an nana o yɔrɔ sa, an bɛ taa. A y'a bolo jɔ, a y'a ŋaniya siri. Kaliwa don n bɛ haya in kala gundo la sisan. A b'a mɛn, hami o hami bɛ jɔn o jɔn na, a banna. N'i ta ye denko ye, Ala y'o di. Ni sɔrɔ don, Ala k'o di. Ni bonya don, Ala k'o d'i ma. Ni kɛnɛya don, Ala k'i sabati. يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله.